Mawla Hasan, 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 Mawla Hasan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ami se tigala fo ka tanu ka barkada. Ami kishi annema chama nyina fe ako ke cidenw na son herema kan nore Muhammadul Mustafa ye anaso mogo sanmo anaka sahaba nyimo ani mogo be ko dutuguru la ni nyima fo ka tasila haraduma ya rabbi alaka nini awye o jamakul sanma nununa ka foli ani wala nyando ka ganya shin shirfla tv jabran la jabaga bela jelema malikono ani malikoka kerengere nyala o fe fele sigilino ka na jeni wakatina amalo danya ka fo kasangani Imam Hassan alayhi salam aleka bangani ni soja barawiye amme jam kan kerengere ni sigi awye amuri kene kan bi ola ani ankaram lo kam me nyon fe o Ustaz Abdoulaye Diallo amina baroke Imam Hassan nika yani anga do barko nala amme kuma dama aka dakrunya fla folike kanyashi Allah jabaka bela jelema Ustaz assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dakrunya fla folike kanyashi Allah jabaka bela jelema bi folike lame ba bela jeli wa mu gotloba kana malikono ani malikoka ani uga barakero ina ni sanga na bi folike bela jeli kwan siglero jemu kan kono bi jemu kan mi no ye Sayyidina Hassan an siglero aleka jemu kan kono o balmakedo ani o dinga na uga karamo ke foto do ni famiya dola Abdullahi Diallo nasi yoro benedo mayamuguma abi barake mayamugu comité la ambi tv shirifula de kono bi Ustaz ami fo ikani fo ligan sanman nuna ni ngali mambulo bi o ni ngal folore Ustaz Imam Hassan ya John ya radiyallahu anhu. أيوة الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد الذي ما ولد من الوجود ولم يولد مثله كت مستمعين الكرام الأفاضل من كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبارح السلام فوليكم بيت مني كوفي فاطمة كامارا أنا سيدا أياني نغاني بلا منا نغاني مي na kono ferale do kojugu no Hassan no ni mami nyina ko man huwa Imam Hassan ay kuma badefo kuma me nunu beti sega fo wati kono ami dode fo nunu nga kola ka dode toy nga mime no kanga fo ni o mo re doni mo bi dona yere mo bi dona faye mo bi dona bay o siraka amba jira mo hola Imam Hassan Sayyidina Ali Yuddin Volodo Sayyidina Ali Yuddin Volodo to Hassan Fatimatu Zahra Adin Volodo to Hassan Hassan amokade ala kiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam o Hassan kele Hashimi yudo Kureshi yudo kila yale de tanu chogola ka fama ko bi sayyidi shabab ahli janna ale de tanu ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kuma nona ko Hassan ko aljina kamalin dodo ko Hassan de aljina kamalin yi o kore kamalo funangeni nama nyebido aljina kono Hassan
ninnu de bɛ bila i ɲɛfɛ ka don nin ye Hasanu dɔɔni dɔ ye o Hasan n y'a fɔ aw ye cogo min na dɔ de bɛ fɔ ka caman to yen bɔnfɛɲɔgɔnya la ani jogo la Hasan ani Alakira Muhamadu kun bɔlen don ɲɔgɔn fɛ sallallahu alaihi wa sallam dacogo la ani jogo la o Hasan a ka ca na a dɔncogow la a dɔnnen don ni mɔgɔya kɛcogo minnu ye o fana kun ka ca kosɛbɛ a dɔnnen kun don ko mɔgɔ don mɔgɔ min muɲunen kun don ni a y'an bɛ ninnu ka kisaw fɔ mɔgɔw ɲɛna a kun de an ka se k'u ladege u ka muɲu na an k'an k'u ladege o la mɔgɔ kun don mɔgɔ min bɛ mɔgɔ bonya a ka kan an mana kɛ maabadenw ye cogo o cogo a ka kan an ka Hasan ninnu ladege a b'an hakili jigin an karamɔgɔ denkɛ Sheikh Sherif Ahmed Tidiane Haidara n'an ye Hasan ka kunnafoniw lamɛn a b'an hakili jigin Sheikh Ahmed Tidiane Haidara la a n'a balimaw u ka maabonya na ani u ka majigin na a b'an hakili jigin mun na tugun n'i ye Hasan ta wa shujaatahu mɔgɔ kun don min ye cɛfarin ye mɔgɔ kun don n'i tanuna ni nin bɛɛ ye n'i ma tanu ni Ala ɲɛ siranya ye dɔ y'a jɛ mɔgɔ kun don mɔgɔ minnu bɛ siran Ala ye an bɛ dansigi kɛ Ala yan ka sanga ni waati ye k'a tɔ caman to yen Hasan nin ye an bɛ se ka min fɔ man huwa Imam Hasan nin ye fitinin fɔlen ka bɔ caman la aw balimakɛ fɛ Abdulahi Jalo Ustaz an b'i fɔ i ka nin ɲininkali jaabi ko ɲuman na ɲininkali filanan min b'an bolo o de ye Imam Hasan alayhi salam a bangena yɔrɔ jumɛn ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin Imam Hasan Fatumata an b'i ka ɲininkali jaabi Hasan wulida Hasan bun Ali bun Abi Talib في مدينة المنورة سيدنا حسن أبنينا مدينة من نور دوي الله أكبر كبني دوي مي أنفل كلام من النور سمالو أتلتا أني دورو كلا كلا كوكا هجرة كابو مكة كتا مدينة وسان sabana sunkalo kɔnɔ tile 15 Seydina Hasan a bangena ka bɛn ni tubabu san ye marsi 625 o y'a tubabu san ye a bangena Madinɛ alhamdulilahi nin ye an bɛ min fɔ Hasan bangi yɔrɔ a n'a bangi dati nin ye o ye Ustaz hakili la ni filajɛbagaw an ye faamuyali sɔrɔ i ka ni ɲininkali jaabi la ɲininkali filanan min b'an bolo o de ye kanuɲɔgɔnya jumɛn tun bɛ Imam Hasan ani an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin ayiwa nin kɔni ye kuma belebeleba dɔ de fɔlen tiɲɛ yɛrɛ la kuma min bɛ yen n'a ka bon kosɛbɛ Hasan n y'a fɔ a ye cogo min na an b'a miiriya an yɛrɛw ka mɔdenkow ma Mali la yan parce que ye jamana o jamana ye a laada bɛ yen o la a n'a sɔrɔ arabuw kun don an yɛrɛw fɛ Mali kɔnɔ yan n'a fɔra k'i denmuso jiginna den na o y'i mɔden de o tuma ni ɲininkali kɛra ko kanuɲɔgɔnya min tun bɛ Alakira ba Muhamad sallallahu alaihi wa sallam ani a mɔden Hasan ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni n'an ko an bɛ sigi o kan bi an bɛ se ka min fɔ o kan bi ali lazara t'an dilaw la o tuma o sira kan dɔrɔn an b'a jira lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen la Hasan wa kana nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yuhibbuhu hubban jamman Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu a ka kanu taara se yɔrɔ la Alakira ba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a y'a Hasanu kanu ka se degré min na a ma da kanu ma koyi a ye mɔgɔw wele k'u fara ɲɔgɔn kan a ko cogo di a ko Ala yo Allahumma de kɔrɔ bamanankan na ko Ala yo ni ko ya Allahu o kɔrɔ Ala yo womaden kan do k'i tulomaden kan Ala yo Ala n b'a ɲini i fɛ ni Alakira Muhamadu bɛ Hasanu kanu cogo min na sallallahu alaihi wa sallam mɔgɔ kanu mɔgɔ bɛ yen n'i ye Hasanu kanu
o dugawu kɛra an bɛɛ ye o ye kumaba ye dɛ o kɔrɔ ye n'a danna nin plateau in danna nin ma ko nin kɛra anw sigikun ye an ye koba kɛ kira k'a kulo Ala da la kira ka kulo Ala da la kira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulo Ala da la k'a fɔ Ala ye Ala ne bɛ nin Hasanu in fɛ Ala mɔgɔ kanu mɔgɔ min ye Hasanu kanu nin ye kuma la belebeleba dɔ ye dɛ o la ni sigiyɔrɔ in na an b'a ye nin ye kuma min bɛ yen n'i ko i bɛ kuma nin yɛrɛ dɔrɔn kan nin dɔrɔn nin ye kumaba de ye dɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka Ala deli ne yɛrɛ ni Fatuma ani Hasanu ka nisɔndiya kɛbaa bɛɛ lajɛlen Ala k'an kanu ni Ala y'i kanu a banna koyi ni Mali président y'i kanu n'i bɛ kaso la a bɛ t'i bɔ sans condition o la ni i ye Hasanu kanu ni Ala de b'i kanu o kɔrɔ i bɛ se ka don alijinɛ na ka sɔrɔ libigari hisabin Ala k'o k'an ye o kɔfɛ Alakira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka kanu taara se Hasanu ma a kun bɛ Hasanu minɛ a fɛ wa kana ya'khudhu ma'ahu ila masjidin nabawi a kun bɛ Hasanu tɛgɛ minɛ a bolo kira ya misiri Madinɛ a bɛ taa n'a ye misiri kɔnɔ seli waati min ye seli waati a b'a tɛgɛ minɛ ka na don n'a ye misiri kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a y'a dɔn ye kabako ye k'a to maa misɛnya kɔnɔ seli wagati yɛrɛ ko ye wa n'a bɛ seli a kun bɛ seli ni Hasanu y'a fɛ alimami bɛ jɔ mira wo min kɔnɔ Hasanu kun bɛ don k'i jɔ o de kɔnɔ k'a to mɔgɔ misɛnya la fo a sɛbɛnna sɛbɛnnifɛnw na ko Hasanu kun bɛ yɛlɛ k'i da kira kɔ kan sallallahu alaihi wasallam k'a te turulen to sujudi la a bɛ mɛn sujudi la fo mɔgɔ dɔw bɛ na tila u b'u yɛrɛ ɲininka o tuma mun de kun kɛra a yɛrɛ bɛ tila ka mɔgɔw kunnafoni k'a jiriw la n mɔden Hasan kan te turulen to ale de nana yɛlɛ n kɔ kan ni minnu bɛ wuli n'a ye n b'a sama ka n'a bila n tamanda la ani ka n'a bila n kamankun na pour que ka sɔrɔ ka wuli n'a ye kan to seli la kira kun bɛ nin kɛ ni Hasanu ye k'a to seli la den bɛ yɛlɛ a kɔ kan a b'a to a kɔ kan k'a sama ka n'a bila a kamankun na fo ka sɔrɔ ka wuli k'i jɔ n'a ye ka sɔrɔ a ma ben a ma tɔɔrɔ a kanu kama o Hasan wa kana yu'allimuhu al-halal wal haram kira kun bɛ Hasanu wele k'a to denmisɛnninya kɔnɔ mɔgɔ misɛnya kɔnɔ a b'a kalan nin de ye halala ye i jija i k'o kɛ nin de ye haramu ye i jija i k'o to yen kanu taara se fo o yɔrɔ ma o kɔrɔ ye n'an ko an bɛ kuma Hasanu ni Rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka kanu kan an b'a ye papiye de falen don an fɛ a la mɛ ka sanga ni waati ye an bɛ jɛ k'an wasa don nin na nin bɛ soma sama bɔ alhamdulillah an b'i fo i ka ɲininkali jaabi ko ɲuman na hakili la ni lajɛbagaw an bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ nin ɲininkali in na ɲininkali laban min b'an bolo o de ye Imam Hasan yala a fa Seydina Ali a ye wasiya dɔw d'a ma ayiwa alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kaseer ni ye kumabaw de ye i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen i bɛna ɲɛnamaya kɔnɔ ka taa lahara i n'i fa bɛ sigi mɛ i ti foyi sɔrɔ i fa ka kumakanw na jogo la k'i bɛ min lakale i fa salen kɔfɛ ni ɲininkali kɛra nin na nin min kan k'an bɛɛ de sɔn hakili la o b'a jira anw minnu bɛ maa misɛnya na bi an k'an ka gɛrɛ an bangebaaw la n'an gɛrɛl'u la an faw na an ladi ni kumakanw ye don min na n'u taara Ala ka wele jaabi ni Ala y'u ka kalifa minɛ u taalen kɔfɛ ani n'anw yɛrɛw ɲininkala i n'i fa a delila ka kangari da i ye wa a delila ka bilasirali f'u ye wa i bɛ se k'a jaabi nka i bɛ mɔgɔ baden ye bi o fa fatura o tɛ se ka foyi fɔ a fa ka ko la kuma na min ye kuma ye min bɛ to maa kɔnɔ o la o sira kan Imam Hasan a fakɛ Aliyun karamallahu wajahu ni sahaba tɔw bɛ tanu olu bɛ tanu ni radiyallahu anhu mɛ n'an sera Aliyu ma ale bɛ tanu karamallahu wajahu o kɔrɔ de bamanankan na
ko ala ye Seydina Aliyu min ɲɛda saniya ka bɔ boli bato ma i bɛ mɔgɔ caman ye o kisa ka jan kosɛbɛ karamallahu wajahu ala ye Seydina Aliyu min ɲɛda bonya ka bɔ boli batoli ma alhamdulillah o Seydina Aliyu dɔnnibaa ba de kun don an bɛɛ ye Aliyu ka kuma mɛn mais fɛn min bɛ se ka fɔ Aliyu la dɔrɔn dɔnni yɛrɛ sɛbɛ de kun bɛ Aliyu la fo kira ko an ma ko ne kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne ye dɔnni dugu ye Seydina Aliyu y'a donda ye ɔ n'o ɲɔgɔnna dɔnnibaa ba ko k'a b'a den ladi a b'a ladi ni kuma baw de o kuma belebelebaw la an y'a minɛ sɛbɛnninɛw na an ye yɔrɔ fitinin ta ka bɔ caman na o bɛɛ yɛrɛ tɛ se ka fɔ koyi an bɛna dɔɔnin de fɔ o la o belebelebaw la Seydina Hasan an y'a minɛ ale yɛrɛ de ka kumakan na Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib an y'a minɛ yɛrɛ de ka kumakan na a ko ale fa Aliyu a ko a y'ale ladi ni ladilikan 30 ye o ladilikan 30 la ko a ko ladilikan 30 in na ko n'i sera ka baara kɛ n'a ladilikan 30 ye i bɛ kisi diɲɛ na wa i bɛ kisi lahara yarɔ nin ye kumaba ye ko kumakan 30 ni Aliyu b'i ladi n'o ye n den n'i sera ka baara kɛ n'a ye i bɛ kisi diɲɛ na wa i bɛ kisi lahara ala k'o kan ye a ko wa ko den ko a ma قلت وما هي يا أباه كم فا يفوني نسا أيوفوني هنا باتو أكاني لامودي بوكي ني فايني وانا كما فيه إبي ماجيناي كي شولاي كهنا كما فاي porque aye kuma ba min kundige ye akase ka blasira ka ye o konnana anana mu faye akombi ladi ni femiye kuma kan bi saba mi afle akwa folo ijije ki farati sabala fenza babe yi farato la sira fenza babe ika benwanya yini fenza bala ika maloya fenza bama iki jigi seme fenza baka iki tege gele ya fenza baka iki kono jaya fenza baka ika boli sabanye iki yoro jaya sabala ika nyumaya ke sabala no kera ala bi jieni lahara no yema yaro ni beti se ka fo kuma Fatima no ye ere toma adenga ye Hassan wala amina munda ala sisa aye folomita kwiki farati fenza bala o fenza ba ko farati kan ke mina amba damilona a fɔlɔ fa hazarul kibr kiki farati yɛrɛ bonya na kana so yɛrɛ bonya ka yila farati pew yɛrɛ bonya kana yila kiki farati dimi na kana tu ka dimi ka dansago ko ma na cogo kana dimi ka dansago akwa sabana iki farati natabaya la natabaya ningele kelengele Seydina Aliyu akere ka denga Hasanu sigi aye kuma baw de bonu ngono ladili kala ne awdo abalmake Abdullahi Diallo ananga Saida ambi beladi mama klobana ana yere farati yere boyana ni magli jingi jenina an karamugo Sajid Sharif Usman Madani Haidara banahu Allah fil amal falam yakun za kasalin wa za ilmin wa za adabin wa bagli jingi karamugo kaina alema ke mo yere boya bi mo ni gira la kuma hukuma abi kuma chogo mina na fora ko buona do bitte ko fayo ladiola ambaye ka fo ayata tarola o siraka atlara tuma ko aba ladi aka boli feza banye aka boli sabamiye o folo na kanga boli wa haribu min salasa wa janibu min salasa o ika boli fen sabami amina dofo saba fanaka o siraka o sabala aka kanene anga janto nangwa mbi alakola fedo be anga jija kana yana de ala ko ni duwate de ibina jiye kono she kelen pew ni sara sako kelen pew ni tarallara tako kelen pew na nyeni bulu she kelen na cheni bulu keledu o siraka angana to anga kloka anga na ko kelela ka ben wati Seydina Aliyu ay mi vo adene Hasanu ni kuma nunu
bɛɛ tɛ se ka fɔ waati kɔnɔ ka sanga ni waati koro ye ni ala ye waati lafiyalenw di an bɛna dɔ fɔ ninnu ka inshallah n'an m'a fɔ arajo la an nana fɔ teleso la inshallah ka sanga n'o ye an kɔni k'a jira aw la dɔrɔn nin ye walada ye walada min bɛ yen ni Seydina Ali y'a jira a den la a ka ladilikanw na tan n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a y'a dilan saba nin don ye saba nin ye saba ye nin ye saba ye nin ye saba ye a dilanlen don o cogoya la i n'a fɔ a y'a faamuya cogo min na o sira kan an b'a kɛ ladilikan ye ka di ne ni aw ma ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ tɛ se ka fɔ nin waati in kɔnɔ mais laɲini ye min ye dɔrɔn a ye ɲininka min na k'a jira maa caman fa m'a sigi k'a ladi ni m'i den sigi k'a ladi ni den bɔra a bɛ dɔn k'a fɔ ko nin den ma mara mɔgɔkɔrɔba fɛ fɛn ma fɔ nin ye so ka bɔ an ka fɛn fɔ an denw ye sɔnni an ka taama dɔw cɛ n'o ye ala ka kalifa minɛ dɔw cɛ o tuma ninnu ye ladege cogo ɲumanw ye an k'an ka maa minnu ladege u ka kɛcogo la ninnu ka kɛcogo kɛra nin y'a den ladi ni nin ye ne y'o fɔ aw ye k'a tɔ caman to yen camanba de bɛ an da ma se mɛ an ye fitinin de ta k'a jira dɔrɔn mɔgɔ kan k'i den ladi laɲini b'o dɔrɔn de dɔn non laɲini tɛ ladilikan in bɛɛ fɔlen don a y'a to an ka to k'an denw ladi k'a fɔ kana nin kɛ nin de kɛ kana sɔn nin ma sɔn nin ne ma o fɔra den min ye n'o bɔra a la bangebaaw kɔrɔ i b'o nɔ y'o la mais foyi ma fɔ den min ye fo a b'a yɛrɛ ma ten o den o ta bɛ kɛ allazina takazu dinahum la'iban wa lahawan wa garratuhumul hayatu dunya o ta bɛ k'o dɔrɔn ye ala ka don an n'o cɛ o la nin ye Aliyu a ye ladilikan minnu fɔ an ka waati koro kɔnɔna na an ye dɔ ta o la k'a tɔ caman to yen bisimila. Ustaz alhamdulillah an ye faamuyali sɔrɔ i ka nin ɲininkali jaabi ko ɲuman ninnu na an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn komi teleko ye wagatilakow ye an bɛ segin ka kuma d'i ma dakuruɲɛ fila folikan min b'i bolo ka ɲɛsin an lajɛbagaw ma. ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin dakuruɲɛ fila folikan min bɛ an fɛ o balimakɛ don Abdulahi Jalo an bɛ foli kɛ TV Sherifu la mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ale kɛra teleso ye teleso min bɛ yen n'a kɛra diinɛ jigi sigiyɔrɔ ye n'a kɛra diinɛ maaw ɲɛnafin bɔyɔrɔ ye n'a kɛra kunnafoni sɔrɔyɔrɔ ye an bɛ foli kɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an ka foli filanan an b'o kɛ ka sin an ka musokɔrɔba ɲuman ma tanti Alimatu Dagamayisa an bɛ foli kɛ ka sin ale ma ni Hasani ko fɔra Mali kɔnɔ Hasani kun dɔnnen don mais k'a ko kɛ sanga ye ka valeur don a la o kɛra Sherifula du kɔnɔ o la du kɔnɔ bɛɛ n'i ka ta don an ba ɲuman tanti Alimatu Dagamayisa ale wulila ka jɔ ni Hasanu ta ye a bɛ baara min k'a kɔnɔ a n'a bɛ nafolo min bɔ a kɔnɔ a n'a bɛ wuli ka jɔ min k'a kɔnɔ diɲɛ bɛɛ y'o seere ye a kɛra ala ɲɛna a sara bɛ ala bolo ala k'a n'a sara an bɛ ale fo k'an to TV Sherifula studio kɔnɔ ale folen kɔfɛ an b'an kanu ɲɔgɔn fo mɔgɔ mɔgɔ y'an kanu ala kama an b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnma an balimakɛ Sheikh Abdulkadir Sisoko transitaire don an b'a fo Gawusu Dew an ka ansaru belebele dɔ don Mayamugu an b'a fo ani an furumuso Ajaratu Sakara ale fana ye zikirudala ye an b'a fo n'an tilal'o la foli bɛɛ lajɛlen bɛ taa segin mɔgɔ kelen min ma o de ye Alahu Taala ka ciba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye a balimakɛ Aliyu wele don dɔ la ko Aliyu ma a ko ya Aliyu al-islamu uryanun fal-libasuhu al-haya wa zinatuhu al-wafa wa muru'atuhu al-amalu as-salih wa imaduhu al-wara wa li kulli shay'in asasun wa asasul islam hubbuna ahl al-bayt sallallahu alaihi wa sallam ni Sayyidina Aliyu a balimakɛ ana kɔrɔkɛ kira Muhammad a y'a wele ka kuma min fɔ a ye nin y'o ye foli bɛ segin o ma a ko silamɛya
ko fɛrɛtɔ kun don ko a donfini o kɛra maloya ye kuma in nana laban mun na a ko diɲɛ fɛn o fɛn ko subasuma b'a la n'i bɛ so jɔ subasuma b'a la ko silamɛya subasuma ko buna ahlal bait kira de y'a fɔ ko o ye ne kira bɔnna o kanu ni o tuma n'an sigira olu kanu kɛnɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la an b'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale kɛra an ka lazara seli yɔrɔ ye i b'a sɔrɔ bɛɛ n'i ɲɛsin fan don Sherifu bɛɛ an b'a bɛɛ fo mais an ka lazara bɛ seli Sherifu kelen min kɔfɛ o ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara alimul mujaddid el amidu sindid zu sharafin atilad banahu Allahu fil amal an b'a fo Bawani Kulujula ko a Haidara ko nin y'a ka garibukɛ ye a ka udu kalandenw don k'an ka udu ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ustaz an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna ka na bi an ka bi wele jaabi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni de bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan kɛnɛ la an tun y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ka sanga ni Imam Hasan alayhi salam ale ka bangeni nisɔndiya baaraw ye an bɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi aw ye an tun b'o de kɛnɛ kan bi o baara ninnu denbajala bɛɛ talen don k'a di an ba de ma Madame Haidara tanti Alima Daga Maïssa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o foli in bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin an fa de ma ani an mɔkɛ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara an b'a fɔ ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma Ala k'o kɛ ka Ala bonya kama an kuntigi Muhamadu bonya n'a barika kɔsɔn Sherifu hɔrɔma kɔsɔn salli ala Muhammad wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mawla Hasan, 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 Mawla Hasan.